densomaw ye karamɔgɔ dabatungura bɛɛ lajɛlen k'i janto ka denmisɛnnin sabu denmisɛnnin tunu ni malidenw tun famara ma ka a waralen bɛ nin waati la sɛbɛnnikɛla ko a ko dugu ma jɛ fo ka taa fɔ su kora n'i ye subahana mansin na n'o ye réseaux sociaux ye i b'a ye k'a fɔ denmisɛnnin tununko kumaw de dadalen bɛ ɲɔgɔn kan sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye denmisɛnninw jaw de bɛ bila waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ a ko janto yɛrɛ la kɔrɔcogo ka ɲi min ye denmisɛnninw ka tununi ye a y'a yɛrɛ k'a fɔ dɔw bɛ ye u ɲumanama dɔw yɛrɛ bɛ ye tuma min na o b'a sɔrɔ olu tɛ ɲuman kɔnɔna na sɛbɛnnikɛla ko min ye den ma tunu somɔgɔw bɛ jɔrɔ a bɛ kɛ kamana gan ye sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ dabatungura b'a ye k'a fɔ bangebagaw ko bolo jiginnen bɛ Amadu Tijani Dansogo y'a jira k'a fɔ n'i ye denmisɛnnin lajɛ denmisɛnnin ye ladonfɛn ye karamɔgɔ dabatungura ni k'a lamɔ k'a balo ni ka janto k'a ka kɛnɛya la ni ka tila k'a don kalan na sɛbɛnnikɛla ko nka n'i ye densoma caman lajɛ u kɛra tun bɛ ka denmisɛnninw kɛ yɛrɛmabila ye karamɔgɔ dabatungura ni ka denmisɛnninw wolo k'u bila bolonfurancɛw la a ko o man ɲi jamana kɔnɔna la denmisɛnnin ye tɔbɔtɔfɛn sabu bɔgɔkɛnɛ don a ma ja ka bɛn ni forme min a bɛ to n'o ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye denmisɛnnin tunu cayalen lajɛ i b'a ye k'a fɔ densomaw kɛmɛ k'u bolo jigin karamɔgɔ dabatungura min ye Tijani Dansogo kɔni y'a yira k'a fɔ bɛɛ lajɛlen kɔni k'a dɔn k'a fɔ den kɔni tɛ dɔwɛrɛ denmisɛnnin kɔ wa den tɛ se ka maakɔrɔbaya hakili sɔrɔ abada a ko ni den ala y'a nɔgɔya i ye karamɔgɔ dabatungura k'i janto a la waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la o tuma a kan ka ye yɔrɔ minnu na i k'olu dɔn a kan ka taa yɔrɔ minnu na i k'olu dɔn wa a yɛrɛ kan ka ko minnu yɛrɛ kɛ i k'olu dɔn nka sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ bi denso caman bɛ yen olu mago t'o la koyi dugu ma jɛ kaban u b'u kɛrɛ jɔsi ka tɛmɛ n'u yɛrɛ ye olu b'u kuntilenna ka t'u ka cakɛyɔrɔ la wa denmisɛnw yɛrɛ b'u yɛrɛ ye an bɛ yɛrɛmabila kɔnɔna la ko n'i ye denw ka tununi fangirima lajɛ o tuma k'a nasira filɛ nin ye o tuma n'i ye denmisɛnw yɛrɛ ka tununi lajɛ karamɔgɔ dabatungura dɔw kɔni fana bɛ ŋaniya jugu ni dana jugu ta ni ka denmisɛnw sɛgɛrɛ u b'u minɛ ka da kun jumɛn na n'u ye denmisɛnnin minɛ u bɛ mun de k'a la sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ o ɲɔgɔnna kɛwale jugu caman yɛrɛ Mali kɔnɔna la o tuma ko min ye densomaw ye ka taa bila jamana ɲɛmaaw la bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ ko denmisɛnnin ani ladonni ka kan o tuma min ye denmisɛnninw ka tununi bɛ se ka dabila cogo min na k'an ka mago d'u la k'an k'a dɔn k'a fɔ denmisɛnninw de sini ma sini o tuma jamana ka bolomada ye kunnafoni filan ye hali e ko denmisɛnnin tunu dama de bɛ jamana in kɔnɔ wa hali baliku ɲɛnatigɛ olu bɛ tunu Bɔjabate nka olu tunungu i k'a dɔn caman b'a la u faamuyalen bɛɛ Bɔjabate k'a dɔn nin ye laada ye Sokala usine na Sokala usine directeur chinois do Bɔjabate k'a dɔn kunungo sɔgɔmada 7h laada do a bɛ soli ka bɔ kana sukuru forow Bɔjabate ni ka taa ayiwa i munumunu forow kɔnɔ k'u lajɛ laada la n'a mana bɔ 7h kuma o kuma 11h kɔni b'a sɔrɔ a seginna ka na so nka kunungo alamisa Bɔjabate e ko fitiri ma se ka sɔrɔ a ma segin de kabini n'o kɔni kɛra bɛɛ y'a dɔn nin d'a ka laada ye kamana ganw ani sɛgɛsɛgɛliw ni ɲininkali daminɛna jama bɔra sa ni ka a ɲinini daminɛ Bɔjabate hali bi k'a bi an bɛ nin yɔrɔ min na a ma se ka ye sɛbɛnnikɛla ko kamana gan nana dabaliba nana a ko a bɛrɛ ta min ye Siribala ye Bɔjabate i k'a dɔn sɔmingele don Siribala n'a lamini Bamanji bolofara min n'u ka Gemini olu u ka ca o wo in na kosɛbɛ wa cogo wɛrɛ t'olu bolo maa minɛ kɔ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Bɔjabate k'a dɔn k'a daminɛ Marakala Siribala Dugabugu ani Ɲɔnɔ o fiyɛ in kɔni Bɔjabate k'a dɔn Bamanji jɛrɛjɛkulu caman de bɛ yen u ye tiɲɛni caman ani maa suɲɛ u y'o caman de kɛ Bɔjabate k'a dɔn ayiwa ni hakili b'a la waati jan tɛmɛnen dugu min n'u k'a ma ko Sarakala u kun ye tiɲɛniba kɛ n'o bɛ Marakala ni Dugabugu furanjɛ Bɔjabate sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn usine sukaro dilan usine Dugabugu Bɔjabate k'a dɔn n'o ni Siribala man jan a ko Bamanju kalo jan tɛmɛnen na u ye yen kɛ ayiwa i k'a dɔn u ka kɛlɛkɛyɔrɔ ye sabula u taara bin mɔgɔw kan ka marifa ci fa bɛɛ fɛ ka moto ani mobili minnu u y'a fɔ u y'a bɛɛ jeni nka Ala farala an ka maa ni ma to an na Bɔjabate Ɲɔnɔ Masina o jamanaw na ayiwa Segu lamini na Bɔjabate k'a dɔn yen yɔrɔ kɔni siran fɛnba don sabula dugulamɔgɔw yɛrɛ y'a jira Bamanju kɔni kuma bɛɛ u bɛ kari ɲɔgɔn na